Naamu. Ni ngomini takula ɲɔgɔn sɔrɔ naji la, naji bɛ jigin latigɛ. Kana siga. Bala cogo bɛ di bi. Amadel Konare. Ne. N bɛ n bolo bugɔ ka don. A don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Kayima Dende. Min ye ABZ. Nin y'a ka fasiri ye. A ko di. N'i kɔrɔtɔra i bɛ sarajugu cɛ. Tiɲɛ. Amadel Konare don bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛka. I k'a dɔn kununko cɛ ani bi cɛ kelen dɛ. Fiyewu. Amadel Konare. Ne. I k'a dɔn awa min ye kalo yeelenba ye. Ale mana mɛn o mɛn. Awɔ. Dolo ɲɛdumaniw bɛ poyi a kɛrɛfɛ. O bɛ kɛ. Nka fo bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'i ka waati kɔnɔ. Tiɲɛ. Décembre kalo tile 25 tɛmɛnen min ye Sumɛlɛ Sise Ala k'a hinɛ. Sumi. I k'a dɔn nin dankɔrɔba in min ye a miniji ye o dɔgɔyara. O kɛra. Amadel Konare i k'a dɔn tɔn min n'u k'a ma URD. Awɔ. O ɲɛmaa don. Walahi. URD i k'a dɔn a wala. Tiɲɛ. A n'a yele. Sigi. A n'a sɛnɛyɛlɛ. N'i ye Sumɛlɛ Sise to a fɔ bɛɛ i bɛ URD. Walahi. Nka a ka di Ala cogo min. Tiɲɛ. Amadel Konare a bɛ kete. Kosɛbɛ. Sabula. Maa caman sigilen kun don k'a fɔ kalo 6. Tiɲɛ. Walima awa san 1. Mali président kɔni Sumɛlɛ Sise a t'o majɛ fiyewu. Walahi. Amadel Konare. Ne. Bɛɛ lajɛlen kun dalen don ka hali minnu bɛ awa fanga ɲini na min di Sumɛlɛ Sise ye. Tiɲɛ. Bɛɛ lajɛlen kun sɔnnen don k'a fɔ ale de bɛ k'a ye. Awɔ. Ka da ko kɛcogo kan. Amadel Konare. Ne. Maa bɛ fɛn dɔ kanu. Tiɲɛ. N'a ma diya Ala ye i k'a dɔn o tɛ kɛ. Walahi. Kɔlɔsikɛlaw kɔni y'a ye k'a fɔ Ala b'a sagoya dilan. Sigi. Amadel Konare i k'a dɔn san 2020. Politiki kɛnɛ a yakubara kosɛbɛ. Sabula sigi kelen tɛ ni fɛn minnu ye walima mɔɔw jigi tun bɛ min kan. Awɔ. Amadel Konare Ala y'a kɛ a yɛrɛ sago ye. O kɛra. Sumɛlɛ Sise i k'a dɔn ale danyana. Tiɲɛ. Janajaw nana kɛ. Amadel Konare janajaw kɔni gele. URD kɔnɔ a kɛra n'a fɔ bɛɛ lajɛlen juru tigɛra ka bɔ bɛɛ lajɛlen kana. Kelen. Sɛbɛnnikɛla ko kɔlɔsiliw don. Sabula ayiwa ala fanba ye denmisɛnnin minnu bɛ URD la. Tiɲɛ. Bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yɛrɛmajira la. Bɛɛ lajɛlen bɛ girinka na. Amadel Konare sabula nin gelengelenna bɛɛ lajɛlen ka hakili la. Kosɛbɛ. Ne na bila Sumɛlɛ Sise i k'a dɔn a jɔyɔrɔ la. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. Maakɔrɔba minnu bɛ URD la. Tiɲɛ. U sigilen bɛ ka filɛli kɛ. Awɔ. Amadel Konare awa ni maa caman bara ka Sumɛlɛ Sise su kasi. I k'a dɔn awa denmisɛn minnu bɛ yen. Olu kɔni ka girinkajɔ ni taamasiyɛn b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ nege b'u la. Kabako. A ko denmisɛn minnu bɛ yen. A kɔlɔsira. Min ye Jara ye. Jara. I k'a dɔn Jara ale awa Sumɛlɛ Sise ka a segali ye Assemblée nationale la. I k'a dɔn awa Jalo tɔgɔ dɔ fana bɛ yen. Ale kun ye collectif des associations. Min ye Sumɛlɛ Sise bilali. Awɔ. Min ye awa kamalen wɛrɛ bɛ yen. U k'o ma ko si i k'a dɔn ale fana kun ye chargé de communication ye. Bureau national la. Ale kun ye porte parole ye. Mokhtar si tɛ dɛ. Ayiwa ne u jamu de bɛ tɔgɔ kɔnɔ ma fɔ. Maître Traoré ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen la. Dɛmɛ da. Ayiwa. Bugunatigɛ nin ye dɛmɛ de ye. Jɔn kɔni bɛɛ. Ayiwa i k'a dɔn u ma tɔgɔ fɔ o y'a bɛɛ kɛ jamu ye. Amadel Konare sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. A ko ninnu ka girinkajɔ an'u bɛ kuma minnu na. Tiɲɛ. Amadel Konare i k'a dɔn a fanga bonyana kosɛbɛ. Sabula i k'a dɔn n'i ye micro bɔ dɔrɔn ka micro ɲɛsin u ma. Awɔ. Amadel Konare u bɛ kuma daminɛ ten burutututu. I k'a dɔn a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka kuma. Tiɲɛ. I b'a ye o ni Sumɛlɛ Sise kun ka surun cogo min. Sigi. Gundo min b'u ni ɲɔgɔn cɛ. U gɛrɛlen bɛ Sumɛlɛ Sise la cogo min. U b'o damanda de fɔ. Awɔ. Amadel Konare o bɛ fɛn dɔ de maana. A bɛ fɛn dɔ de jira. Tiɲɛ. A ko nka. N'i y'a ta k'a lajɛ. Fɛn dɔ bɛ yen o ka di hadamaden. I b'a sɔrɔ i ka nafa t'a la. Amadel Konare nin denmisɛn ninnu kɔrɔtɔlen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten. Awa min kɔni ye kunnafoni di ye n'i y'u wele sa kalo 12. U bɛ kuma de burutututu. Amadel Konare i k'a dɔn Mali télévision so. Télévision so wɛrɛ minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Kabako. URD denmisɛnw n'u m'u hakili sigi. N'u m'u hakili sigi ka jateminɛ kɛ. Amadel Konare k'a dɔn ko in kun d'a la ka ja kosɛbɛ. Sabula politiki don kelen ko tɛ. Ayi. Amadel Konare i k'a dɔn toit bɛnna walima ni Sumɛlɛ Sise yera ɲɔgɔn fɛ. O t'a jira k'a fɔ e de kan ka bila nɔ na. Ayi. A ko an bɛ joli min na ko bi min ye URD maakɔrɔbaw ye. N'u ma kuma ka wulikajɔ bolo da ka kangarida kɛ. Amadel Konare k'a dɔn a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Walahi. Sabula i k'a dɔn nin fɛn o fɛn filɛ girinkajɔ la. Politiki tɛ o kɛnɛ ye k'a fɔ hɔrɔn kɛnɛ don walima maa ɲuman kɛnɛ. Politiki t'o kɛnɛ ye. K'i hakili jigin. Amadel Konare kuma min Sumɛlɛ Sise bɛɛ bolo la. Bamanjuw bolo. Assemblée nationale bulon sigili. Walahi. Min ye URD député ye. Amadel Konare a don mɔgɔ tigɛr'u la kosɛbɛ. Sabula olu ka ɲɛmaa bi bolo la u m'u miiri ka tasi ko la. O ka hakilina k'o jateminɛ. Fo a fɔra ko député sigi ka kɛ awa bulon kɔnɔ sigiliw ka kɛ. U bɛɛ lajɛlen sina ka taa voter ten. U ma ɲininkali kɛ u ni maa ma bɛn a la. Kabini yen. O de la wo cira dɔw la. Awɔ kabini yen. I b'a dɔn k'a fɔ politiki tɛ o sugu kɛnɛ ye. O tuma maa minnu bɛ girinkajɔ ni duloki fara la. Cɛkɔrɔbaw kan ka kuma. Min bɛ se ka to Sumɛlɛ Sise kɔni a su ka da fɔlɔ tile 40. Ni wulikajɔ wɛrɛ minnu bɛ kɛ u ka kɛ bɛnkan ye. Nin kun ye sɛbɛn ye.
an ye min bɔ Kayima dende kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tungura ne bɛ tigɛ don teliyala kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon min ye Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani ko waati min na nin funankɛninw bɛ ɲɔgɔn kunkolo waasi la min ye Sumelu Bube Mayiga Asima CFP e ko ale ma ka sɔnkura lazeliw kɛ wa sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko san o san min ye san ma yɛlɛma Sumelu Bube Mayiga a kɛlen don ka laada dɔ sigi a b'a ka tɔnden bɛɛ lajɛrɛlen wele tɔ kanuba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni ka se ka laseli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛrɛlen ma k'a ka hakilinaw fɔ saa min banna mɛ ni mɛ kɛra mun ma ɲa gɛlɛya jɛnw bɛ yen sankura nata in wulikajɔw kan ka kɛ fɛn jumɛn ye Sumelu Bube Mayiga ko a ye o laada la tile sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko n'i ye Sumelu cɔ maana an bɛ don min na i ko bi maa minnu bɛ jamana ɲɛmaa kalafili nataw la ni olu jɔyɔrɔ bɛna bonya kow la kosɛbɛ ha ka jan ni bolokɔni sɛbɛkɔrɔsini u la minnu garisɛgɛ ka bɔ a ko la ko Sumayila ye o maa Sumelu Bube Mayiga ye o maa ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn a ko nin ka kumaw senfɛ nin sen na san yɛlɛma hukumu kɔnɔna la a ye i k'a dɔn taasibila kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin maa o maa bɛ yen n'olu dɛɲɛna nin waati laban ninnu na ani gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a y'i da maa na o bɛɛ lajɛlen na k'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn san 2020 karamɔgɔ daba tunkara a kɛra sangolɛnba ye k'a daminɛ min ye politiki gɛlɛyakisɛ bile la ka taa se bana cɛjugu Covid-19 walima coronavirus ale kɔni ye diɲɛ yugujugu wa an ka Mali ma to kɔ o ko la a ko de kama min ye Asima ka wulikajɔ kɛra min ye san 2020 kɔnɔ k'a daminɛ politiki gɛlɛya la ka na se banajugu gɛlɛya ma min ye ka wulikajɔw kɛ ka hakili falenfalenw kɛ ni jamanadenw ye waasa gɛlɛyaw bɛ se ka duga cogo min na ka maaw lamɛn ni ka wuli ka se sigidaw la yɔrɔ jan ni yɔrɔ so ko baaraw sɛbɛkɔrɔ jira jara i k'a dɔn Asima a tɔ ɲɛmaw ni tɔndenw fɛ kosɛbɛ a ko sankura min kun bɔ filɛ n'o ye san 2021 laɲini min bɛ Asima CFP bolo o de ye i k'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka wuli ka se an ka sigidaladenw na maa i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ni ka taa kumaɲɔgɔnya k'a dɔn bɛɛ jɛfaga tabiya dɔ ye fɛn min ye o ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka bonya i ka hakilina o kɔnɔna la wa maaw ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn hakilina fɛn o fɛn min na an ka jɛ ka ɲɔgɔn ye waasa jamana jɔli baaraw olu bɛ se ka sabati min ye Sumelu Bube Mayiga ye a ko sabula an bɛ donni min na i ko bi ale tigɛlen b'a kan k'a dɔn k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilina jɔnjɔ bonya ni karamana o de bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka se ka i hakilina fɔ wa min ye i k'a dɔn o bɛn n'o kelenya n'o balimaya o ka sinsin ani ɲɔgɔn cɛ a ko de bɛ se ka kɛ fɛn ye ni ka Mali ko ale kɔni sigi kala kelen kan a ko hakilina min bɛ maa caman na Mali jɔli hakilinaw don nka fɔ fɛɛrɛ de ka kɛ bɛn ni kelenyaw ka kɛ min bɛ yen ni fɛɛrɛ bolo min bɛ bolo Mali jɔli ko la e k'i ta fara ne ta kan waasa i k'a dɔn hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen ye a ko k'a dɔn u bɛna o soni sigi o kan kosɛbɛ san 2021 kɔnɔ min ye i k'a dɔn nin tɔn fɔta Asima CFP a ɲɛma Sumelu Bube Mayiga a ko an bɛ donni min na i ko bi wulikajɔ fanga de kan ka bonya kosɛbɛ waasa Mali bɛ sebe jukɔrɔ kɔlɔn min kɔnɔ kabi waati jan ni wulikajɔw ni cɛsiri b'a la kɛ olu ka sabati o haminaw bɛ se ka maafa waasa Maliden ka se ka tabarikala fɔ an bɛ donni min na i ko bi nin dun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Emmanuel Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don a don tun ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Sud Hebdo Emmanuel Konare sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 54 o don olu yɛrɛ ko k'u ye kunnafoni salo ka bɔ yɔrɔ min o ye RFI ye a banna RFI i k'a dɔn o ye tubabuw ka kunnafoni di so ye o don a ko min ye procureur de la République min ye Kasoge ye a fili mandi Mamudu Kasoge ye i k'a dɔn a ka wulikajɔ a n'a ka jateminɛ Kiri Bunaku ka bɛɛ lajɛlen dalen don a la diɲɛ seleke naani Bunaku kan maa wɔɔrɔ kɔni bɛɛ minnu ni sɔmi kelen d'u la k'a fɔ jamana janfa i k'a dɔn u y'a jutigɛ kabako Amadou Konare a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni minnu n'a bɛ sarabolo de ko fɔ a yangalen bɛ Nbamuru yangalen bɛ Premier ministre kɔrɔ kan min ye Bobo Cissé maa 5 wɛrɛ bɛ yen min ye Vital Robert Diop ale kun ye PMI ɲɛmaa ye Agibu Makital ale kun ye directeur général danga ye agent de gestion min ye fond d'accès universel Sulemani Kazayi i k'a dɔn ayiwa ale kun ye trésor baarakɛla ɲɛmaa ye ka taa fara Seku Tarawele kan i k'a dɔn u bɛ baara kɛ Masabulon la ani kunnafonidina min bɛ yen n'o ko a ma ko Rasbach nangama ni dugajaabi a ko nin damanda Nbamuru min yangalen b'u kan i k'a dɔn a bɛrɛ taa nkalon tɛna y'a la sabula sɔmin kɛra i k'a dɔn a yera k'a fɔ jɛsigiriw fɛ jɛjuguba jɛ min kɔni dabɔkun kun ye ka jamana yɛrɛ janfa sɛbɛnnikɛla ko jamana janfali n'o fɔra i k'a dɔn i b'i bolo fara caman ye a ko nka min kɔni ye Mamadu Kasoge i k'a dɔn sɛbɛnfura minnu b'a bolo ani kuma minnu fɔra ani minnu yera i ɲɛna a ko i k'a dɔn u bɛ dalu jɔnjɔn bɔ sabula a yera k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ ninnu kun bɛ taa dibidibi ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ Bubu Sise yɛrɛ kaso ɲɔgɔn ye kɔni kuma minnu bɛ fɔ a kɔnɔ i k'a dɔn jamana ka nu kuma tɛ a ko n'o y'i bɔ a la wari yɛrɛ yera koyi wari min bɔra 200,000 CFA ni gɛlɛyaba in nɔ
o million kɛmɛ fila sefa i ka don ko nin bɔra awa jɛ in fɛ ni ka se ka taa di maa min ye dɔnnikɛla ye kabako min bɛ se ka sarakati gɛlɛ bɔ turabilen ani turafima sɛbɛnnikɛla ko to a yɛrɛ fɔra sabula min ye awa wari in ye a sarakati bɔba i k'a dɔn morikɛ dɔ bɛ Segu jamana na u k'a ma ko Lasinakanɛ i k'a dɔn ko wari in dara don ma o de ka sarakati in bɔ min ye sogobilen ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Seku Tarawele o fana sɔmi kelen don o fana na ka sababu kɛ o ye hakilina dɔw ta hakilina minnu n'o bɛ ta ka ɲɛsin a jamana yɛrɛ ɲɛmaaso ma a ko nin damada mana taa fara ɲɔgɔn kan a bɛ minɛ ni kunbɔ o bɛ kɛ nka min kɔni ye soronin donbaw ye n'o ye avocat ye olu kɔni b'u sɛbɛ kɔrɔsɔ sabula min ye maître Marcel Sekadi ale ye Bubu Sise ka avocat ye o kɔni y'a jira k'a fɔ nin kuma ninnu tɛ kuma sabatilen ye i k'a dɔn kalaman ka tur'a kan min kɔni ye Mahamadu Kasoge ale ye kunnafoni di awa RFI la a y'a jira k'a fɔ dalu jɔnjɔn de b'u bolo nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin ye a dalu de b'u bolo hali n'o y'a sɔrɔ u bara ka sɛgɛsɛgɛli tɔ barika bonya maa wɛrɛ minnu mana k'a la maa wɛrɛ minnu mana kɛ ni olu bɛ yɔrɔ janna a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka se ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ye dibiba de ye sabula ko dɔw bɛ kɛ i yɛrɛ senkɔrɔ i tɛ se ka bɔ a kalama a ko nka an bɛ donni minɛ ko bi jamana janfa ani jamana dafirili a k'i k'a dɔn gɛlɛyaba b'a la a ko kunnafonidila min bɛ yen n'o y'an yuru baarakɛ ɲɔgɔn ye Yusufu Muhamɛd Bacilu k'a ma Courage Badji a k'i k'a dɔn o kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni ye ale ka hakilina ye i k'a dɔn o ye dɔwɛrɛ ye nka a jirala k'a fɔ ale kɔni b'a ka kunnafoni minnu di o de ye ka jamanadenw ju ka jamanadenw ni karabaw ka se ka ba caman jɛ fanga na cogo min a ko i k'a dɔn u ka kunnafoni di o kun b'o bolo kan a ko nka min kɔni ye ko wɛrɛw ye o fana jatew minɛnen bɛɛ ka taa se i k'a dɔn wulikajɔw ni jateminɛ wɛrɛ ma a ko sabula lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ jango farabugu kuma in k'o kuma ta k'o yanga k'o kɛ lagosilifɛn ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ gouvernement y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kun ye dabɔngama de ye min kɔni bɛ se k'a to ayiwa camancɛ fanga in sɔrɔsiw nege bɛ bɔ jamanadenw na n'a ma ɲɛ don min a fɔra ko hi i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'a ɲɛna a ko an bɛ don min na ko bi sɔmi kelen don association wɛrɛw bɛ yen maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ dibila n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin jɛjuguba in na i k'a dɔn min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye u bɛna bɛɛ lajɛlen sɛlɛ kelen k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ da kɛnɛ kan a ko an bɛ don min na ko bi min ye kunnafonidilaw ka soba ye olu kɔni tulo fɔlɔlen bɛ sa ni ka lamɛnni kɛ i k'a dɔn ka jateminɛ kɛ ko in yɛrɛ a bɛna taa laban min na sabula min ye an kunnafoni sobaw ye ni o ɲɛmaaba ye Banjugu Dantɛ ye ale de ye ayiwa Irutɛli ɲɛmaaba ye a ko i k'a dɔn u hakili sigilen bɛ ka lamɛnni kɛ k'a dɔn ko in bɛna taa laban min na n'u yɛrɛ bɛ se ka min kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Sud Hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne n'an tɛgɛ don ko kura tun l'indépendant aramata SK ta nin y'a ka sɛbɛn ye aramata ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn awa minisiri min bɛ ni o ɲɛsinen don musow du denbaya olu yakubayali koɲɛw ma min jɔ ko awa madamu Bintu Funɛ Samake e ko i k'a dɔn k'a fɔ dinɛ ɲɛmaw u kuma ɲini k'a fɔɔnɔ tile fila in na wa a ma sɔrɔla dɔwɛrɛ fɛ min ye kabi lawalela gafe dɔ bɛ u ko min ma projet de loi sur le VBG a bɛ tali kɛ i k'a dɔn sariya gafe dɔ ɲɛbila sɛbɛnna min kɔni b'a jira k'a fɔ hakɛba ka kan ka ɲini musolakaw ye bi waasa ni cɛw bɛ se ka dama kɛɲɛ i k'a dɔn nasira dɔw fɛ ani k'a dɔn awa ɲangata ni fariɲawale dɔw bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma k'a sabu kɛ u bɔgɔ fɛgɛnyali ye cɛw kɔrɔ i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de ka dabila o ka ba da ni ngɔgɔri ka sigi o la sɛbɛnnikɛla ko ni maa min hakili b'a la kabi waati jan anw ka jamana kɔnɔ fangabolo caman nana maa o maa bɛ yen n'i da maana i k'a dɔn nin loi kofɔta in na karamɔgɔ Daba Tunkara e bɛ se ka kɛ maa mangoni ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka daji to e kan wa e bɛ fɔɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn transition awa minisiri a danaya dara madamu Bintu Funɛ Samake kan a ma sɔrɔla k'a fɔ yan'a ka kɛ minisiri ye jɛrɛ jɛkuluba dɔ bɛ yen n'o ye association ye u ko ma ko wuli dafu o ɲɛmayaw kɔnɔ ale de ye kɛlɛ ni wulikajɔ caman kɛ waasa musow ka hakɛw bɛ se ka kɔ a kɔrɔ don n'i y'a mɛn égalité n'i y'a mɛn genre VBG a ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ tali kɛ i k'a dɔn kɛwalew la minnu na laɲini b'a la ka sabati diɲɛ sariya kuraw fɛ musow ka kusaw damakɛɲɛni dɔw ka don ni cɛw cɛ ɲangata dɔw bɛ ta ka ɲɛsin musow ma walima farinya ni damatɛmɛ wale dɔw bɛ lase musow ma nka a yɛrɛ k'a fɔ maa k'i hakili sigi nin ko in fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ŋɔmi ni takula ye ɲɔgɔn sɔrɔ naji la naji bɛ jigila tigɛ kana siga bala cogo bɛ di bi Amadel Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Kayima Dende min ye ABZ nin y'a ka fasiri ye a ko di n'i kɔrɔtɔra i bɛ sarajugu cɛ Amadel Konare do bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛ ka i k'a dɔn kununko cɛ ani bi cɛ kelen dɛ fiyewu Amadel Konare i k'a dɔn awa min ye kalo yelenba ye ale mana mɛn o mɛn dolo ɲɛdumaniw bɛ pɔya kɛrɛfɛ nka fo bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'i ka waati kɔnɔ
décembre kalo tile 25 tɛmɛnen min ye Sumɛlɛ Sise ala k'a hinɛ Sumi i k'a dɔn nin dankɔrɔba in min ye a miniji o dɔgɔyara o kɛra Amadou Konaré i k'a dɔn tɔn min n'u k'a ma URD o ɲɛmaa don wallahi URD i k'a dɔn a wala a n'a yele a n'a sɛnɛyɛlɛ n'i ye Sumɛlɛ Sise to a fɔ bɛɛ i bɛ URD wallahi nka a ka di ala cogo min Amadou Konaré a bɛ kete kosɛbɛ sabula maa caman sigilen kun don k'a fɔ kalo 6 walima a wa san 1 Mali président kɔni Sumɛlɛ Sise a t'o majɛ fiyewu Amadou Konaré bɛɛ lajɛlen kun dalen don ka hali minnu bɛ a wa fanga ɲini na min di Sumɛlɛ Sise ye bɛɛ lajɛlen kun sɔnnen don k'a fɔ ale de bɛ k'a ye ka da ko kɛcogo kan Amadou Konaré maa bɛ fɛn dɔ kanu n'a ma diya ala ye i k'a dɔn o tɛ kɛ kɔlɔsikɛlaw kɔni y'a ye k'a fɔ ala b'a sagoya dilan Amadou Konaré i k'a dɔn san 2020 politiki kɛnɛ a yakubara kosɛbɛ sabula sigi kelen tɛ ni fɛn minnu ye walima mɔɔw jigi tun bɛ min kan Amadou Konaré ala y'a kɛ a yɛrɛ sago ye Sumɛlɛ Sise i k'a dɔn ale danyana janajaw nana kɛ Amadou Konaré janajaw kɔni gele URD kɔnɔ a kɛra n'a fɔ bɛɛ lajɛlen juru tigɛra ka bɔ bɛɛ lajɛlen kana sɛbɛnnikɛlaw ko kɔlɔsiliw don sabula ayiwa ala fanba ye denmisɛnnin minnu bɛ URD la bɛɛ lajɛlen kɔni b'i yɛrɛma jira la bɛɛ lajɛlen bɛ girinka na Amadou Konaré sabula nin gelengelenna bɛɛ lajɛlen ka hakili la ne na bila Sumɛlɛ Sise i k'a dɔn a jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko di maakɔrɔba minnu bɛ URD la u sigilen bɛ ka filɛli kɛ Amadou Konaré awa ni maa caman bara ka Sumɛlɛ Sise su kasi i k'a dɔn awa denmisɛn minnu bɛ yen olu kɔni ka girinkajɔ ni tamasiyɛn b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ nege b'u la kabako a ko denmisɛn minnu bɛ yen a kɔlɔsira min ye Jara ye i k'a dɔn Jara ale awa Sumɛlɛ Sise ka a segali ye Assemblée nationale la i k'a dɔn awa Jalo tɔgɔ dɔ fana bɛ yen ale kun ye collectif des associations min ye Sumɛlɛ Sise bilali min ye awa kamalen wɛrɛ bɛ yen u k'o ma ko si i k'a dɔn ale fana kun ye chargé de communication ye bureau national la ale kun ye porte parole ye Mokhtar Si tɛ dɛ ayiwa ne tu u jamu de bɛ tɔgɔ kɔnɔ ma fɔ maître Traoré ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen la dɛmɛ da ayiwa bugunatigɛ nin ye dɛmɛ de ye jɔn kɔni bɛ ayiwa i k'a dɔn u ma tɔgɔ fɔ o y'a bɛɛ kɛ jamu ye Amadou Konaré sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu ka girinkajɔ an'u bi kuma minnu na Amadou Konaré i k'a dɔn a fanga bonyana kosɛbɛ sabula i k'a dɔn n'i ye micro bɔ dɔrɔn ka micro ɲɛsin u ma Amadou Konaré u bi kuma daminɛ ten burutututu i k'a dɔn a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka kuma i b'a ye u ni Sumɛlɛ Sise kun ka surun cogo min gundo min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u gɛrɛlen bɛ Sumɛlɛ Sise la cogo min u b'o damanda de fɔ Amadou Konaré o bi fɛn dɔ de maana u bi fɛn dɔ de jira a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn dɔ bɛ yen o ka di hadamaden i b'a sɔrɔ i ka nafa t'a la Amadou Konaré nin denmisɛn ninnu kɔrɔtɔlen bɛ fɔ k'a fɔ k'a to ten awa min kɔni ye kunnafoni di ye n'i y'u wele sa kalo 12 u bi kuma de burutututu Amadou Konaré i k'a dɔn Mali télévision so wɛrɛ minnu bi diɲɛ fan wɛrɛ fɛ URD denmisɛnw n'u m'u hakili sigi ka jateminɛ kɛ Amadou Konaré k'a dɔn ko in kun dala ka ja kosɛbɛ sabula politiki don kelen ko tɛ Amadou Konaré i k'a dɔn to a bɛnna walima ni Sumɛlɛ Sise yera ɲɔgɔn fɛ o t'a jira k'a fɔ e de kan ka bila nɔ na a ko an bɛ joli min na ko bi min ye URD maakɔrɔbaw ye n'u ma kuma ka wulikajɔ bolo da ka kangarida kɛ Amadou Konaré k'a dɔn a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sabula i k'a dɔn nin fɛn o fɛn filɛ girinkajɔ la politiki tɛ o kɛnɛ ye k'a fɔ hɔrɔn kɛnɛ don walima maa ɲuman kɛnɛ politiki t'o kɛnɛ ye k'i hakili jigin Amadou Konaré kuma min Sumɛlɛ Sise bɛ bolo la Banbanjuw bolo Assemblée nationale bulon sigili min ye URD député ye Amadou Konaré a don mɔgɔ tigɛr'u la kosɛbɛ sabula olu ka ɲɛmaa bi bolo la u m'u miiri ka taasiko la o ka hakilina k'o jateminɛ fo a fɔra ko député sigi ka kɛ awa bulon kɔnɔ sigiliw ka kɛ u bɛɛ lajɛlen sina ka taa voter ten u ma ɲininkali kɛ u ni maa ma bɛn a la kabini ye kabini ye i b'a dɔn k'a fɔ politiki tɛ o sugu kɛnɛ ye o tuma maa minnu bi girinkajɔ ni duloki fara la cɛkɔrɔbaw kan ka kuma min bɛ se ka to Sumɛlɛ Sise kɔni a su ka da fɔlɔ tile 40 ni wulikajɔ wɛrɛ minnu bi kɛ u ka kɛ bɛnkan ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Kayima Dende kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon min ye Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani ko waati min na nin funankɛninw bɛ ɲɔgɔn kunkolo waasi la min ye Sumelu Bube Mayiga Asiman CFP e ko ale ma ka sɔnkura lazeliw kɛ wa sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko san o san min ye san ma yɛlɛma Sumelu Bube Mayiga a kɛlen don ka laada dɔ sigi a b'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen wele tɔ kanuba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni ka se ka laseli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen
jɛrɛlen ma k'a ka hakilinaw fɔ saa min banna me ni me kɛra mun ma ɲa gɛlɛya jɛnw be sankura nata in wulikajɔw kan ka kɛ fɛn jumɛn ye Sumelu Bube Mayiga ko a ye o laada la tile sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko n'i ye Sumelu cɔ maana an bɛ don min na i ko bi maa minnu bɛ jamana ɲɛma kalafili nataw la ni olu jɔyɔrɔ bɛna bonya kow la kosɛbɛ ha ka jan ni bolokɔni sɛbɛkɔrɔsini u la minnu garisɛgɛ ka bɔ a ko la ko Sumayila ye o maa Sumelu Bube Mayiga ye o maa ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn a ko nin ka kumaw senfɛ ni sen na san yɛlɛma hukumu kɔnɔna la a ye i k'a dɔn taasibila kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin maa o maa bɛ n'olu dɛɲɛna nin waati laban ninnu na ani gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a y'i da maa na o bɛɛ lajɛlen na k'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn san 2020 karamɔgɔ Daba Tunkara a kɛra sangolɛnba ye k'a daminɛ min ye politiki gɛlɛyakisɛ bile la ka taa se bana cɛjugu Covid-19 walima coronavirus ale kɔni ye diɲɛ yugujugu wa an ka Mali ma to kɔ o ko la a ko de kama min ye Asima ka wulikajɔ kɛra min ye san 2020 kɔnɔ k'a daminɛ politiki gɛlɛya la kana se banajugu gɛlɛya ma min ye ka wulikajɔw kɛ ka hakili falenfalenw kɛ ni jamanadenw ye waasa gɛlɛyaw bɛ se ka duga cogo min na ka maaw lamɛn ni ka wuli ka se sigidaw la yɔrɔ jan ni yɔrɔ so ko baaraw sɛbɛkɔrɔ jira jara i k'a dɔn Asima a tɔ ɲɛmaw ni tɔndenw fɛ kosɛbɛ a ko sankura min kun mɔn filɛ n'o ye san 2021 laɲini min bɛ Asima CFP bolo o de ye i k'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka wuli ka se an ka sigidaladenw na maa i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o n'i ka taa kumaɲɔgɔnya k'a dɔn bɛɛ jɛfaga tabiya dɔ ye fɛn min ye o ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka bonya i ka hakilina o kɔnɔna la wa maaw ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn hakilina fɛn o fɛn min na an ka jɛ ka ɲɔgɔn ye walasa jamana jɔli baaraw olu bɛ se ka sabati min ye Sumelu Bube Mayiga ye a ko sabula an bɛ donni min na i ko bi ale tigalen b'a kan k'a dɔn k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilina jɔnjɔ bonya ni karamana o de bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka se ka i hakilina fɔ wa min ye i k'a dɔn o bɛn n'o kelenya n'o balimaya o ka sinsin ani ɲɔgɔn cɛ a ko de bɛ se ka kɛ fɛn ye ni ka Mali ko ale kɔni sigi kala kelen kan a ko hakilina min bɛ maa caman na Mali jɔli hakilinaw don nka fɔ fɛɛrɛ de ka kɛ bɛn ni kelenyaw ka kɛ min bɛ yen ni fɛɛrɛ bolo min bɛ bolo Mali jɔli ko la e k'i ta fara ne ta kan waasa i k'a dɔn hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen ye a ko k'a dɔn u bɛna o soni sigi o kan kosɛbɛ san 2021 kɔnɔ min ye i k'a dɔn nin tɔn ko fɔta Asima CFP a ɲɛma Sumelu Bube Mayiga a ko an bɛ donni min na i ko bi wulikajɔ fanga de kan ka bonya kosɛbɛ waasa Mali bɛ sebe jukɔrɔ kɔlɔn min kɔnɔ kabi waati jan ni wulikajɔw ni cɛsiri b'a la kɛ olu ka sabati o haminaw bɛ se ka maafa waasa Maliden ka se ka tabarikala fɔ an bɛ donni min na i ko bi nin dun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Emmanuel Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don a don tu ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Sud Hebdo awɔ Emmanuel Konare sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 54 o don olu yɛrɛ ko k'u ye kunnafoni salo ka bɔ yɔrɔ min o ye RFI a banna RFI i k'a dɔn o ye tubabuw ka kunnafoni di so ye o don a ko min ye procureur de la République min ye Kasoge a fili mandi Mamudu Kasoge i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ a n'a ka jateminɛ kiiri Bunaku ka bɛɛ lajɛlen dalen don a la diɲɛ seleke naani Bunaku kan ɔ maa wɔɔrɔ kɔni bɛɛ minnu ni sɔmi kelen d'u la k'a fɔ jamana janfa i k'a dɔn u y'a jutigɛ kabako Emmanuel Konare a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni minnu n'a bɛ sarabolo de ko fɔ a yangalen bɛ Nbamuru yangalen bɛ Premier ministre kɔrɔ kan min ye Bobo Cissé maa 5 wɛrɛ bɛ yen min ye Vital Robert Diop ale kun ye PMI ɲɛmaa ye Ajibu Makital ale kun ye directeur général danga ye agent de gestion min ye fond d'accès universel AGFO Sulemani Kansayi i k'a dɔn ayiwa ale kun ye trésor baarakɛla ɲɛmaa ye ka taa fara Seku Tarawele kan i k'a dɔn u bɛ baara kɛ Masabulo la ani kunnafoni dina min bɛ yen n'o ko a ma ko Rasbach nangama ni dugajaabi a ko nin damanda Nbamuru min yangalen b'u kan i k'a dɔn a bɛrɛ ta nkalon tɛna y'a la sabula sɔmin kɛra i k'a dɔn a yera k'a fɔ jɛsigiriw fɛ jɛjuguba jɛ min kɔni dabɔkun kun ye ka jamana yɛrɛ janfa sɛbɛnnikɛla ko jamana janfali n'o fɔra i k'a dɔn i b'i bolofara caman ye o bɛ kɛ a ko nka min kɔni ye Mamadu Kasoge i k'a dɔn sɛbɛnfura minnu b'a bolo ani kuma minnu fɔra ani minnu yera ɲɛ na a ko i k'a dɔn u bɛ dalu jɔnjɔn bɔ sabula a yera k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ ninnu kun bɛ taa dibidibi ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ Bobo Cissé yɛrɛ kaso ɲɔgɔn ye kɔni kuma minnu bɛ fɔ a kɔnɔ i k'a dɔn jamana ka nu kuma tɛ a ko n'o y'i bɔ a la wari yɛrɛ yera koyi wari min bɔra $1,200,000 CFA ni gɛlɛyaba in nɔ o $1,200,000 CFA i k'a dɔn ko nin bɔra jɛ in fɛ ni ka se ka taa di maa ma min ye dɔnnikɛla ye kabako min bɛ se ka sarakati gɛlɛ bɔ turabilen ani turafima sɛbɛnnikɛla ko to a yɛrɛ fɔra sabula min ye wari in ye a sarakati bɔba i k'a dɔn morikɛ dɔ bɛ Segu jamana na u k'a ma ko Lasana Kanɛ i k'a dɔn ko wari in dara don ma o de ka sarakati in bɔ min ye sogobilen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Seku Tarawele o fana sɔmin kelen don o fana na ka sababu kɛ o ye hakilina dɔw ta hakilina minnu n'o bɛ
ta ka ɲɛsin a jamana yɛrɛ ɲɛmaso ma a ko nin damanda mana taa fara ɲɔgɔn kan a bɛ minɛ ni kunbɔ o bɛ kɛ nka min kɔni sɔrɔnin donbaw ye n'o ye avocat ye olu kɔni b'u sɛbɛ kɔrɔsɔ sabula min ye maître Marcel Sekadi ale ye Bubu Sise ka avocat ye o kɔni y'a jira k'a fɔ nin kuma ninnu tɛ kuma sabatilen ye i k'a dɔn kalaman ka tura kan min kɔni ye Mahamadu Kasoge ale ye kunnafoni di a RFI la a y'a jira k'a fɔ dalu jɔnjɔn de b'u bolo nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin ye a dalu de b'u bolo hali n'o y'a sɔrɔ u bara ka sɛgɛsɛgɛli tɔ barika bonya maa wɛrɛ minnu mana k'a la maa wɛrɛ minnu mana kɛ ni olu bɛ yɔrɔ janna a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka se ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ye dibiba de ye sabula ko dɔw bɛ kɛ i yɛrɛ senkɔrɔ i tɛ se ka bɔ a kalama a ko nka an bɛ donni minɛ ko bi jamana janfa ani jamana dafirili a k'i k'a dɔn gɛlɛyaba b'a la a ko kunnafonidila min bɛ yen n'o y'an yuru baarakɛ ɲɔgɔn ye Yusufu Mohamed Bacilu k'a ma Courage Badji a k'i k'a dɔn o kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni ye ale ka hakilina ye i k'a dɔn o ye dɔwɛrɛ ye nka a jirala k'a fɔ ale kɔni mana ka kunnafoni minnu di o de ye ka jamanadenw ju ka jamanadenw ni karabaw ka se ka ba caman jɛ fanga na cogo min a ko i k'a dɔn u ka kunnafoni di o kun b'o bolo kan a ko nka min kɔni ye ko wɛrɛw ye o fana jatew minɛnin bɛɛ ka taa se i k'a dɔn wulikajɔw ni jateminɛ wɛrɛ ma a ko sabula lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ jango farabugu kuma in k'o kuma ta k'o yanga k'o kɛ lagosilifɛn ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ gouvernement y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kun ye dabɔngama de ye min kɔni bɛ se k'a to ayiwa camancɛ fanga in sɔrɔsiw nege bɛ bɔ jamanadenw na n'a ma ɲɛ don min a fɔra ko hi i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'a ɲɛna a ko an bɛ don min na ko bi sɔmingelen don association wɛrɛw bɛ yen maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ dibila n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin jɛjuguba in na i k'a dɔn min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye u bɛna bɛɛ lajɛlen sɛɛlɛ kelen kelen k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ da kɛnɛ kan a ko an bɛ don min na ko bi min ye kunnafonidilaw ka soba ye olu kɔni tulo fɔlɔlen bɛ sa ni ka lamɛnni kɛ i k'a dɔn ka jateminɛ kɛ ko in yɛrɛ a bɛna taa laban min na sabula min ye an kunnafonidi sobaw ye ni o ɲɛmaaba ye Banjugu Dantɛ ye ale de ye ayiwa Irutɛli ɲɛmaaba ye a ko i k'a dɔn u hakili sigilen bɛ ka lamɛnni kɛ k'a dɔn ko in bɛna taa laban min na n'u yɛrɛ bɛ se ka min kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Sud Hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne n'an tɛgɛ don ko kura tun l'indépendant Aramata esketa ni ɲa ka sɛbɛn ye Aramata ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn awa minisiri min bɛ ni o ɲɛsinen don musow du denbaya olu yakubayali koɲɛw ma min jɔ ko awa Madamu Bintu Funɛ Samake e ko i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ɲɛmaw u kuma ɲini k'a fɔɔnɔ tile fila in na wa a ma sɔrɔla dɔwɛrɛ fɛ min ye kabi lawalela gafe dɔ bɛ u ko min ma projet de loi sur les VBG a bɛ tali kɛ i k'a dɔn sariya gafe dɔ ɲɛbila sɛbɛnna min kɔni b'a jira k'a fɔ hakɛba ka kan ka ɲini musolakaw ye bi waasa ni cɛw bɛ se ka dama kɛɲɛ i k'a dɔn nasira dɔw fɛ ani k'a dɔn awa ɲangata ni fariɲawale dɔw bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma k'a sabu kɛ u bɔgɔ fɛgɛnyali ye cɛw kɔrɔ i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de ka dabila o ka ba da ani ngɔgɔri ka sigi o la sɛbɛnnikɛla ko ni maa min hakili b'a la kabi waati jan anw ka jamana kɔnɔ fangabolo caman nana maa o maa bɛ yen n'i da maana i k'a dɔn nin loi kofɔta in na karamɔgɔ Daba Tunkara e bɛ se ka kɛ maa mangoni ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka daji tu e kan wa e bɛ fɔɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn transition awa minisiri a danaya dara Madamu Bintu Funɛ Samake kan a ma sɔrɔla k'a fɔ yan'a ka kɛ minisiri ye jɛrɛ jɛkuluba dɔ bɛ yen n'o ye association ye u ko ma ko Wuli Dafu o ɲɛmayaw kɔnɔ ale de ye kɛlɛ ni wulikajɔ caman kɛ waasa musow ka hakɛw bɛ se ka kɔ a kɔrɔ don n'i y'a mɛn égalité n'i y'a mɛn genre VBG a ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ tali kɛ i k'a dɔn kɛwalew la minnu na laɲini b'a la ka sabati diɲɛ sariya kuraw fɛ musow ka kosaw damakɛɲɛni dɔw ka don ni cɛw cɛ ɲangata dɔw bɛ ta ka ɲɛsin musow ma walima farinya ni damatɛmɛ wale dɔw bɛ lase musow ma nka a yɛrɛ k'a fɔ maa k'i hakili sigi nin ko in fɛ